TV Anwar Flebau anga Folibauye auka au bismillah auka don kibaru o kenekan. Mali gouvernement nyema no ye Modibo Keita abe Addis Abeba kaufe Smart Africa a kenekan. François Fioni ale politique maye ambe domin komi bi kunafoni kuraw dona aka akola aya yira ka fo nin beye ko siglen 5 ans wala sa ka se ka ale togocen. Dlanci nasraw fe Chelsea ani Liverpool ulu klala nyogonna kele ani ikele niya bakrubaw ye amba bo nyogonna ka di awma TV Anwar sanfe. Ale Cheikh Soufi Bilal Diallo ale communauté musulmane de Soufi du Mali uluka nyema baye abi wati jambo abe Gabon kaufe ambe domin komi bi femiye communauté musulmane de Soufi du Gabon kalandenw muso farala ɲɔgɔn kan ka taa foli bila Cheikh Soufi Bilal Diallo la fo ka taa se abi fo jeglu ma ko Paix Universel ni ulu fana ye jeglu mun ale yɛrɛ ale Cheikh Soufi Bilal Diallo ya ambassadeur ye Mali kɔnɔ a taara ulu fana taara foli bila la bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu taw ye Cheikh Soufi Bilal Diallo ale ka jabala la. An ka gouvernement ministre min bɛ n'o ye Muntaga Tall ni ale bi kuma gouvernement tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba min kɛra Addis Abeba kaw fɛ n'o ye Smart Africa ye. Smart Africa a bɛ baara kɛ ni sira damadɔni de. A fɔlɔ u bɛ baara kɛ ni réseau dɔ de u bɛna mun sigi farafinna n'u bɛ baara kɛ sira damadɔni kan nɛgɛjuru siraw fɛ. Mun jɛlen don o b'a yira k'a fɔ fɛn mun bɛ kɔrɔlen o bɛna bɔ yen n'o bɛ tali kɛ nafolo mun na n'an k'a ma ko frais de roaming. Farafina maraw bɛɛ lajɛlen na o fana bɔlen kɔfɛ an bɛna taa sira wɛrɛw fɛ. Jamana minnu bɛ Smart One fɛ, jamana minnu bɛ Smart Afrique fɛ, mun bɛ tali kɛ farafina tilebiyanfan jamanaw ka ko la. Don mun fɔra a kan ka waleya don mun na o bɛna bɛn marisi kalo tile 31 ma. Ɲinan san 2017. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ o jɛlen don o bɛ tali kɛ nafolo mun bɛ an ka bolo kan ani don kɛrɛnkɛrɛnlen mun a kan ka bila don mun na. A tako filanan na u kan ka taa sira filanan mun kan o bɛ tali kɛ adamadenya taabolo ɲuman yɛrɛ la. U kelen don ka na ni hakilina caman ye. O hakilina ɲumanw la u bɛna musaka dɔ bila sen kan walasa kalandenw olu ka se k'u ka kalan kɛ sira mun kan n'o bɛ tali kɛ an ka taabolo la. I na subahana mansinw ka ko la n'o ye numérique ye. O fana bɔlen kɔfɛ hakilina wɛrɛw fana bɛ yen n'u bɛna nɔgɔyali kɛ kalandenw ye u ka se ka maga subahana mansinw na i n'a fɔ ordinateur ani a ɲɔgɔnna caman. Ani o bɔlen kɔfɛ u ka kalan ɲuman sɔrɔ u ka se k'u ka baara kɛ o la. Musow ani bogotigiw an bɛ don min na i n'a fɔ bi u kelen don ka hakilina ɲumanw fana sigi olu ka ko la walasa u ka se k'u ka baara kɛ n'u bɛna nɔgɔya kɛ ba ye k'a fɔ waleya cɛjugu minnu n'u bɛ tali kɛ ka taa musow fan fɛ. Sira sabanan fana bɛ yen n'u bɛ tali kɛ minan ko u bɛna yɔrɔw dɔ de jɔ ni o bɛ tali kɛ dugu kow la k'olu jɔ maaw bɛ se ka taga subahana mansinw na k'o bɛ se ka nɔgɔya u bolo. Côte d'Ivoire kaw fɛ ko min bɛ Novatel ni ale ye u ka dunanjigiso ba in bɛ maa 10 bunyango an bɛ don min komi bi olu ka kiri a bilala février kalo tile 21 na san 2017. Ni kiri in bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila tile 20 ɲɔgɔnna hakɛ la a dayɛlɛnnen kɔfɛ kunun ka sababu kɛ maa minnu jalakile kun don o maa ninnu u kun tɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Tigɛda sɛbɛn ka sɛbɛn min ni ale sɔrɔla kabini san 2011 Côte d'Ivoire kiri bulon fɛ u bɛ fɛ ni ka nin ko in jɛya ka sababu kɛ Faransikaw ka maa 2 minnu ni olu jasora. O maa 2 o fɔlɔ o de ka dɔn Novotel ale ɲɛmɔgɔba ni ale tɔgɔ Stéphane France Diripel ani ka fara Yves Lambelin kan ale ye SIFCA directeur général ye ani ka fara o jɛɲɔgɔn wɛrɛw kan Malaisie ka min tɔgɔ Chelian Panjan ani Benin ka min tɔgɔ Raoul Adeosi minnu minɛna san 2011 ka sababu kɛ kalafili kɔfɛ fitinɛ min ni ale wulila Ivoire kaw fɛ. Ayiwa o ka kokoromadonbaw ni o ye u ka kiri lafasabadonbaw ye. U ye maa 10 o de jalaki nin ko in na. O maa 10 na ka général de garde républicain min tɔgɔ ko général Doboble ale bɛ o cɛla ko maa ninnu bɛ jaso waati min na o tun bɛ yɔrɔ in na a waati. An y'a yira k'a fɔ François Fillon ale ye maa ye maa min sugandira an bɛ don min komi bi politiquement ba do
Faransi jamana kono ale ka ko la kuma kuro kila ka fo tuguni ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ an bɛ don min komi bi ale bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ min b'a to ale François Fillon ale tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ cogoya min. Waati min na u y'a yira k'a fɔ wari ba 500 ɲɔgɔn na joakun tɛmɛnen nin kunnafoni di sɛbɛn ni an kama Canard enchaîné a tilala k'a yira k'a fɔ wari ba 831 ani 440 ɲɔgɔn na Pénophile Fillon ale ye o de sɔrɔ a ma dabɔ san 1988 kana bila san 2002 dɔrɔn na a yira k'a fɔ u y'a kunnafoni mun di joakun tɛmɛnen u tilala k'a yira k'a fɔ a ye nafolo dɔ sɔrɔ san 1988 kana bila san 1990 wagati la o nafolo o tari jɔ wari ba 831 na a yira k'a fɔ maa mun kelen do k'i kanbɔ Faransi jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ droite maaw fanfɛ u furumuso ale ye o de sɔrɔ wagati min na a furukɛ o kelen ka a ta k'a kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka bulonba maaw maa mun bɛ k'a kɛ u ka dangan ye a yira k'a fɔ a furumuso n'o ye Pénélope Fillon wari ba 100 ɲɔgɔnna de sɔrɔ wagati min na u y'a ta k'a bila baarakɛyɔrɔ la an ko min ma ko Revue des Deux Mondes o fana bɔlen kɔfɛ halisa kunnafoni di sɛbɛn in ka laseli kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ a cɛ yɛrɛ n'o ye Fillon ye a ye a den 2 k'olu ta k'olu bila baarakɛyɔrɔ la o kɛra san 2005 kana bila san 2007 la o nafolo mun taara ka di a kelen-kelenna ma o tari jɔ wari ba 84 na n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kelen do k'u 2 nɔ minɛ nin ko in na fo ka a bɛɛ lajɛlen dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kalata dun tɔ ma jan kalo 3 dɔrɔn an bɛna taa jamana ɲɛma kalafili la. Marie Le Pen Faransi kaw fɛ ale kan ka fɛn min ye euro wari 60,000 bunyango n'o ye euro wari a kan ka o sara u ka bulonba maaw ye an bɛ don min komi bi a bannen do petu wari in sarali ma. Nin ko in nana se Marie Le Pen ma fo a senkɔrɔ sani jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ cɛ u kelen do k'a nɔ minɛ kɛrɛnkɛrɛnla bulonba maaw ka sabu kɛ a ye nafolo dɔ ta sariya ma jɛ ni togoya mun ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ye a yira k'a fɔ nin ko in nana kɛ desanburu kalo san 2010 kana bila février kalo camancɛ la san 2016 a ye nafolo mun sɔrɔ o sira kan a yira k'a fɔ a ye nafolo mun ta a ko lasegin nka a ma jɛ ni a ye dɔw y'a yira k'a fɔ nafolo in a bɛ ti jɔ wari ba 298 na 392 la bulonba maaw kelen do ka mun ɲini Marie Le Pen a kɔni ye a sɛbɛnciya kunu k'a fɔ ko ale tɛ nafolo ninnu lasegin nka u ka bulonba maaw kɛlen do k'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ a ko k'a ta lasegin u kan ka nafolo mun di a ma ni an kama ko indemnité parlementaire o bɛna o bɔsi a la o fana bɔlen kɔfɛ a kan ka wari mun fana sɔrɔ ni an kama ko prime o bɛna o kilancɛ fana bɔsi a la ani indemnité de séjour ko bɛna o fana bɔsi a la walasa nafolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka segin a segin cogo la. Neil Gorsuch ale ye i ka dɔn k'a fɔ maa ye maa min kɔni kiribulon maa don Donald Trump ni ale ye Amérique jamana ɲɛmaaya a ye ale de sugandi an bɛ don min komi bi. Nin ko in daminɛ waati la conservateur 3 olu de kun bilalen do sɛbɛn kan ka di Donald Trump ma a tilala ka maa min ta o ye Neil Gorsuch ka maa 2 mun sen bɔ a la o ye Thomas Hardiman ani Bill Pryor ni juge a si bɛ taa san 49 na a kun bɛ yɔrɔ min na o ye Colorado a kun ye juge min sigilen do cour d'appel la Donald Trump ye nin ta ka bila min nɔ la o fana kun ye conservateur ye l'Amérique jamana ka bila min nɔ na o de ye Anthony Scalia o fatura ka bɛn san tɛmɛnen o kalo mun tubabukan na bɛ wele février jujuba ye o kun ye Donald a bɛnna san mun ma o ye san 1986 Amérique jamana kɔnɔ n'i kɛra cour constitutionnelle juge ye foyi t'i bɔ la fo saya Neil Gorsuch a tali kan ka tɛmɛ ni Sénat ye fɔlɔ yala ka sigi kabini sisan l'Américain jamanaden caman bɔra k'a yira ko nin cɛ tali k'olu ma jɛn n'a ye ko maa mun do ani nin place ma kan. Dulanciw nasiraw fɛ Chelsea Liverpool olu kilala ɲɔgɔn na 1-1 an bɛ don min komi bi. Chelsea Liverpool ye masaranga shɔkɛ ta la kunu a kɛra Anfield dolanci terrain de sanfɛ donc ni dolanci gɛlɛmanba in a sɛbɛkɔrɔ filɛlen do Angleterre jamana kan kosɛbɛ ni équipe 2 ni o ye dolanci tɔn 2 ye u kun cɛsirilen do a kofɛ ayiwa a dolanci a cɛlu fɔlɔ nana sɔrɔ Chelsea de fɛ ka sababu kɛ David Luiz ka bɛn sanga 25 na ma
a cɛlu nana sɔrɔ ti babaw de fɛ. O kɔfɛ i ka dɔn nin dolanci tɔn fila u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. Chelsea ale ka 1 Liverpool ka kanangolo. U seginnen kɔfɛ ka na Liverpool a nana cɛlu in ji bɔ k'a sababu bɔ Wijnaldum na bɛn ni sanga 58 ye. Fini bulalamatigiw ni o ye Chelsea ye olu kɔni nana wulikajɔw sabati nka u ma se ka bɛn sababa ma sabula u ma cɛli siraw sɔrɔ. Ayiwa u nana penalty fɛnɛ sɔrɔ ni o ye Gouin. O Gouin Diego Costa ale kɔni nana o bila kɛrɛfɛ ka bɛn sanga 76 ma. Chelsea de ye premier Angleterre championnat kɔnɔna la wa kuru 9 o de bɛ ani Arsenal ni Tottenham cɛ olu minnu tɛngulen don a la. Dolanci in kɔni nana ban nin cogoya in na filanin binaw ni ɲɔgɔn cɛ kelen ka taa fan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. An ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nin tun y'aw ka don kibaru ye TV Anwar sanfɛ. An ka foli bɛ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kɛrɛnkɛrɛnna Gabon jamana kɔnɔdenw ani i ka dɔn k'a fɔ Gabon sufi kalanden mun bɛ an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ groupe de communication Anwar sanfɛ.